Ayiwa ladilikanw don ala k'an mɛn tulo di an bɛɛ ma ko tulo kunna an de bɛ ladilikan mɛn ka ba jɛnɛ fo ka seku fo ka foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye filɛba jama ni lamɛnba jama k'a fɔ ko dugu kura jɛra so fila masa y'o k'an ye an ma foyi k'a ye o kumana anw se tanu ni barikada ni waleɲumandɔn ye ka ɲɛsin jabaru wahidu ma bɛɛ sɔn masa n'an y'a tanu kɛnɛ min kan an bɛ rasulu tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲumandɔn nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidi a kan a n'a ka so dingow sahaba ni damaɲuman kelen kelen bɛɛ ala ka nɛɛma ni kisi ni nɛɛma ala ka jidiw kan yusu k'an masaw fo k'u barika da an ka musokɔrɔba a ko ka kangari siɲɛ aw ye ko filɛ nin ye ko janjo filɛ lamisa filɛ ka aw si tɛ maakɔrɔw ka foli kɛ k'a t'u ka dugawu kɛ ko n'a bɛ fɛ a fana si ka jɛ wɛlɛwɛlɛ k'a k'aw hakili to maakɔrɔw la a musokɔrɔba i k'a dɔn madamu keyita mayimuna tarawele a tun bɛ meriba la i k'a dɔn k'a fɔ a ye cakɛ yɔrɔ caman na a b'an lamɛn o kumana i balimamuso don i b'a don an ka musokɔrɔba don o kumana ko an bɛ dugawu min k'u ye ko hali bi ala k'u bolo kansiw jɛ k'a bolo galabu jɛw da k'a bolo galabu k'a ka d'u ye hali o digilen don denmisɛnninw na dara ninnu ni marakakɛw o dun b'an ka digiw la o maakɔrɔ ka ɲi warasu ɲɛma a man ka digiw la dɛ a dugawu kelen n'a jaabiriw yɛrɛ ma a bɛ f'u fana ma don dɔw takuru ɲɔnsɔn ta mana man di o maakɔrɔ ka ɲi warasu ɲɛma dɛ o kumana an b'an ka musokɔrɔba fo ko ci lasera ladilikan an y'a mɛn ci sera o kumana an bɛ i k'a dɔn an masaw fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn u sara t'an bolo an tɛ se k'u sara an y'a fɔ cogo min an bɛ dugawu kɛ sanga ni waati so an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o la hali bi ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban bana kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ ala ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye yusu ka kanuba jama fo faso kɔnɔ ani faso kɔkan i mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ ko bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye o kumana u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ kan k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ an fana y'an wasa don fasiri sɛbɛnw de la o kɔnɔ kumaw kɔni b'an bolo kelen kelenw bɛna da u tulo kan tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala ka nɔgɔyaw ye a lase ko ɲuman ala ka nɔgɔya an yɛrɛw ye a ma bɛ k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw ala ka a nɔgɔya u ye a lamɛn ko ɲuman ala ko nɔgɔya an kanubaw fana ye damu kɔnɔ saba tarawele kɔri baasi t'i la tu es sérieusement sapé et toi aussi. Oui, merci. I wolo femme. Voilà. Madame Bamba Fatika. C'est ça mon femme. Chez Inigila. Oui. Kale Tchewai. Ah, oui. Si mon femme dit ça, mais c'est Salam Fatia. C'est Salam Fatia. Fatika. Ton wolo mari. Merci. Il est fier. Tu me connais, Yendo. Toi-même, tu sais. Bro, ala ka nguna ja, ala ka sawu nyuma na, ala ka jamana mbasi. Ala ombi wele, kasegi wele. Wele ko kurakun. On di sege choko shila. Wallahi. On da do ami mami wele be. Ayo te. Bro, kado ala on jigi ye. Basigila na jamana ngono ala an jigi ye jamana de an kan bɛn ala k'o kɛ koyi ala k'o kɛ dɛ bi juma dɔw ma lahɔrɔma kosɔn n'o tɛ Yusu dɔ kɛra sa dɛ nisani n'an tɛna kɛ i k'a dɔn fara ka gulo ye sa dɔ kɛra sa dɛ nisani ayiwa ala k'a nɔgɔya bro o tuma malidenw an kɛ mɛn ɲugu ye bi a dɔ la ka dɔ tɛ an tigɛtigɛlen k'an bɔ ɲɔgɔn na samɔgɔw kana an sɔrɔ dɛ walayi samɔgɔw an u b'an mɔ k'an kɛ samɔgɔ ɲugu ye o samɔgɔ ɲugu n'i ko ɲugu samɔgɔw bɛ n'i kama dɛ ni Alex Kalamiri ye samɔgɔ ɲugu dunni na fi b'i da la nɔ a fɛ sɛbɛ la a bɛ sɔn ka diya dɛ n'o bɔra yen honorable Yakuba Traoré awɔ a fana b'a manger ale ye samɔgɔkɛ da a b'a manger Toni nu Toni Mamadu Sejuke énergie la a b'a manger a fana bɛ samɔgɔ ɲugu n'a ye ɲɔgɔn ye jalakɔrɔji a ye ɲɔgɔn ye jalakɔrɔji kɔɲɔyɔrɔ la ko n k'a ka foli f'i ye Toni ala y'o ɲɔgɔn latigɛ bɛɛ bɛ fina ni Toni ye samɔgɔ ɲugu min ɲɛna cɛ wa ale ka so foyi tɛ tobi samɔgɔ ɲugu kɔ wa duntɔ ala ɲɛ ni maa ɲɛ ti bɛn jago i kana deli olu fana ka fisa dafinw ye dumuni t'olu bolo bon bouche noire ninnu fana olu b'a du bɛɛ de fɛ bouche noire tɛ dumuni kɛ ta sɔrɔ ale bɛ tile baara la o ni nk'olu de hali ni taara n'u ye Amérique u bɛ samara gɛngɛ hali ni taara n'u dafin ye Maison Blanche la a bɛ taa a bɛ samara gɛngɛ minɛnw sigi Maison Blanche da la Joe Biden b'a labɔ samara gɛngɛ ta bɛ yen i b'u ka fɔlɔfɔlɔ dɔn wa o ye pona ye
chambre de min président awo Puna Ablaye Puna Ablaye way Ablaye way ala ka nguna ja amin la ka so ya rabbi ama muro al tarani gana États-Unis olu fana be bisiri daw ka ani goni fura dun de so États-Unis o de bina ku nye gwa yoro esa o de bina ku nye gwa yoro Kasim kuna de ba se be fone ko gana we mungene na gana ka fole do tenia goni fura tige ko use buna olu de le jidoka au point d'acier Shidoka au point d'acier wa kan niga so ko fe uru be era doublé de ala nu be donta to niga so bolli la to apa panu niga so ba fili nu do ninga jaw bu kale ngunu jo wu kale ka ujo ka so ka bere ndo ta ko do niga so ko ro kale gana mai ne gana be jiro jima duru gana manyi ala ka nguna amin mure nata ba ko nate soroy ma ala ka so mana ma inshallah marketa ale be avocado mi réalisation na l'enfant de Kita Kita ko ne budo fo lo boray mi bato mangane mi avocado anga bozo deni muro somono deni muro ale abi jega di mama abi jega iranga di mama ça c'est bien ça sale ngoni awani ndigi Allah iba sura del ma benodi ina dadel benani sogodi Bakar Jaraban na barudde iba fo bad na fanyana ni Liverpool ka match bana mo shi kana wole iga telefone yere a batterie bane kundu bana o de yake na baru bene wole be mfoni ko te ganto la flea nta flea ale de o male bene jaguar ya ale ma bo jionga na soro ya ulu ma tebe nga dugula katika na mako baruga ko do bitinde al ni ya kalama abi hakli jigine al ni ta kalama abi hakli jigine kama ku keva muro katase avocado awakaita ma ko sebe muro amba fuka walimando ire avocado ire doage je Mamadou Kone Burama Kone je Burama Kone je Mamadou Kone ya ka tonde de RFI labi o ya ka tonde di nga tonde muro namo ton wolo femme oui ko ça va ko tiere la ko ale cheya chebi non mais c'est ça ko fugula mbi kuna et glogi ba mambi kana ko verbe bi nyena mon femme je suis content condamné ba di fleni ala ko so be che kadi yede ita ya dai jo mi tabla ko yera la mabi ko fle fe mi nan yo yinye o kadi yiko ga fini mi ngaite ma cha nyumane bon mina ta nyada tolerike o parce que flega mo ne bade do dabi ala ka gura ja amin moro anga do anem mo gono ninke kunye avocado ka mawgodo so ma da wulilla o chugoro bena avocado kuna fonima jati anemo dakuru yankele kamaleni dramana alu kone alika bolonodu ajara ya benama kamaleni no blake ina fo la dala ko sengabali nyina bali danya kele ba boloya ko ko bi ka kesranya ko baye tiere la sranya ko ba obe munde ko fo ko ibaye ka fo kunungo kle mpe kono aiwa minye ka do jatemine mini okera kanyishi manimfi ma farikulo bedela salo o jatemino ya saka bana ko shido ko ma kemana nitani saba ibaye ka fo ko ikado fiye bana ika yira ulu de la kunungo kle kono la coronavirus ko ma bakile ni kemana nani sigasigeli tara ko lude sigare o jago maraju beke o de ya to kunungo pulusu solakana anga babli sirabe mine abana general Sumare Allah fiara kununde ma sima Sumare toro kunu ta photo tay ne nyeme pulusu nuka ika do gwendrewla u kempe ka Europe fa finfindigi nu gwendre ba bubulo o gwendre bunu bubulo anu ka berew Europe minene no ali kono masigi kunu jango manifi kunu abana o kono o kele ko ngara de ete gwendre fo mo no te bouclier ke o fami vle nu ba ke ka kumbe akunte chaka zulu bulo o luka gwendre te o de bouclier ni ma nyefo bide unta do hali ma goro chamande gwendre do atoko fe wa atoko fe uba fo chugodi toka uta bouclier inde du bouclier weto ka ne nanzara ya jugo abana yusu okmana mi nye kado ka fo ko akokara jorona ko ye kunu klekele jatemine kono ma bakele ni kemenani anitani saba obela jile kera fargwanto ye mi nye coronavirus o bana bato ye aywa ko jatemine o temene ko ma abse ka fo ko ni jate mi nye ko jate mbe ma misi yusu ko jorona ko ba ko ni ma sata fana jatemine adola ko do faralo fana kunama ka dramana alu kone ka fola ko
min faralo kunnama kan ni miro la ko be ɲɛnamini bila ma la koyi u kɔmana ko kabi i k'a dɔn waati damadɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn maa sasa kun ye i k'a dɔn saba ye nka an bɛ yɔrɔ min ko bi ko e ko dɔ ma fara o kunnama kan wa ko sini ma sini ani i k'a dɔn ɲɛ jɔyɔrɔ min b'an na ko bɔnɛ k'a sani ka bɔ an ɲɛna ko o bɛ sɔn ka kɛ ni farati ye k'a sabu kɛ maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ an ka kɛnɛya cakɛdaba dɔ ko fɔ Institut National de la Santé santé publique o maa ɲɛmaa coordination nationale coordinateur national sakɛ min ɲɛsinen don coronavirus n'o ye covid-19 a bana kɛlɛli ma professeur Akori Ignan ale ye laseliw kɛ a ko ni tako sabanan min filɛ nin ye n'u k'o ma ko troisième vague a dɔ la ko ale bɛ se ka gulon fɛn min na a bɛ fɔ min ma i k'a dɔn k'a fɔ n'a yɛlɛma ka di kosɛbɛ ko variante très contagieuse Yusu o yɛlɛmali kɔni ka nɔgɔ kosɛbɛ a yɛlɛma ka jugu kosɛbɛ ko a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni fana sababu ye ko malidenw ko an bannen don ka sɔn i k'a dɔn bana ko in ma koyi ko maa fanba bɛ yen n'i y'olu ɲininka olu ma danganiya ni bana in ko ye koyi k'o fana k'i bɔ yen ko an yɛrɛ ka taabolo ani k'a dɔn a fɔra ko ka yɛrɛminɛ baara minnu kɛ yɛrɛ tanga baara minnu kɛ ni an kan k'olu kɛ diɲɛ don o don ko fɔ i k'a dɔn maa ɲɛmaw ka wuli k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la yaasa o ko ninnu ka waleya o kɔni o ɲininen don olu fɛ Dramane Alu kɔnɛ daki nin y'a ka nɔbila sɛbɛn daɲɛ kelen don a mo an y'a bɔ indicateur de nouveau kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔgɔtɔrɔkɛ dɔ ye wele Mamadu Minanba Keita Moro a ko i ye belebele tɔgɔ fɔ Mamadu Minanba Keita Moro a ko n kɔrɔ a ko nin bɛɛ la ta ko maaw bɛ ka mairie fa maaw bɛ ka cortège kɛ maaw bɛ ka boli ka jɛmɛw ta k'u sigi carré kɔnɔ ka fɔli dumanw kɛ k'u t'a dɔn ko bana in bɛ yen k'olu minnu ye jamanaw yaala k'olu b'a dɔn bana in bɛ yen ko n'an ka jamana ɲɛmaaw Moro ko Mali ɲɛmaa ti lamɛn bilen ɲɛmaa ti bonya bilen e ko a dɔw ma bɔ ɲɛmaaw yɛrɛ la a banna ko n ko kun ci a ɲɛ kɔ awɔ a dɔw bɔra ɲɛmaaw ko nka hali ɲɛmaaw m'an jate k'an k'an yɛrɛ jate an ka ko dɔw to yen yɛrɛkunsɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la dɛ a banna n'i y'a mɛn diɲɛ ka di n k'i b'a kɔnɔ a banna walama de walayi o min filɛ nin ye anw ka kɔɲɔ minnu kɔni kɛra ne yɛrɛ tun bɛ n denmuso ta min na Korofina mairie ma sɔn dɛ ko denba ni denfa ni balimamuso ni si ma don kɔɲɔkɛ kɔɲɔmuso an'u ka seere a banna a bɛɛ kɛra ten fo ka taa ban wa a bannen kɔ k'an b'an t'an jɔgɔ ɲɔgɔn kan k'an ka furu facture minɛ wa facture minɛ ma y'a la koyi an bɛɛ taara kɔfɛ an nana an ka facture nɔfɛ facture minɛ ma y'a la an taara bɛɛ nan'i ka facture minɛ kɔfɛ a banna papier de mariage Moro min ye république an b'ale ta kalafili natɔ Moro k'a ti kɛ basi ye k'a na bi dɛsɛ min ye anw ka jamana ye Moro i ka dɔn Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga binna fanga binnen république ale kɛn bɛ k'a fɔ bi dɛ min ye a ka dɔ transition kɔni bɛ sen na min ye cɛfurancɛ fanga o min bɛ sen na sa olu kɔni na kalafili sugu bɛɛ lajɛlen labɛn kalafili min n'a bɛna kɛ sababu ye an bi a ka dɔn min ye cɛba dɔ ye min bɛna jamana ɲɛmaa minɛ Moro kɛn bɛ k'u sɔnni sigi maa minnu kan bi o ti dɔwɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ a ka dɔn Mamadu Kulubali Seydou Mamadu Kulubali Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ni maa kofɔlen ye i b'a ye k'a fɔ politiki taa sira la Moro i k'a dɔn ko maa kɔni kun t'a dɔn nka min ni jɛ min filɛ nin min a k'a dɔn sɔrɔ bosonba don dɛ kɔsa a yɛrɛ sugandira ni ka don adama yɛrɛ a k'a dɔn ka section dɔ la Moro a k'a dɔn min kɛra sa ni min filɛ nin a nana ka na jɛkulu dɔ sigi jɛkulu min Moro a k'a dɔn ni a k'a dɔn Mopti Moro i k'a dɔn o na boloda Mopti ni jɔago in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro a k'a dɔn mouvement belebele b'a bolo mouvement min a k'a dɔn n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min n'o bɛna solona n'o da dɔn a ma san 2022 Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maa min don a k'a dɔn k'a kelen tɛ terrain kan koyi a kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ani ka dɔn politiki ye a dungeba dɔw don politiki dɔmanganaba dɔw don minnu n'olu bɛ an ka jamana kɔnɔ Moro a k'a dɔn n'o bɔra yen nin jɛ min filɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la k'a dɔn ko n'i y'a ta k'a lajɛ Moro a k'a dɔn k'a bɛ se ka kunkan bɔ n'o bɔra yen i ka dɔn le technocrate Mamadu Igor Jara nde do l'esclave affranchi mu affranchi l'esclave affranchi e de no
nye jɔn min kan hɔrɔnya ale don. Allahu akbar ko jara ga do. Awu hi o ŋmɛ ma jɛna ya. Kana sira ɲɛ sa. A ma kɛ ɲɛna dɛ. Wa ne dun y'a fɔ dɛ. Moro min a bɛ ka dɔ bi maa min filɛ nin min ye Mamadu Igor Jara a ko dɔnfɛn b'a la dɛ k'a sababu kɛ min ye technocrate don maa min don a bɛ ka dɔn min ye banquier don ko a bɛ ka dɔn a ye jɔdaba kɛ diɲɛ seleke 4 jamanaw olu bɛɛ lajɛlen suɲɛlen don banque minnu na Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye an yɛrɛ ka banque dɔ ye yan Moro ka a nana o banque min ka bin a nana ko n'o sankɔrɔta Mamadu b'o kɛ. n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro a k'a dɔn Amadu Tumani Ture o y'a ta k'a kɛ minisiri ye o minisiriya bannen Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mamadu Igor Jara banque dɔ nana k'i bolo bɔ a nɔfɛ o walen sa Moro a k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita waati min na o ka fanga nana o ye danaya ta ka d'a kan a kɛra ministre de l'économie et des finances Moro a k'a dɔn Mamadu Igor Jara a k'a dɔn ani Ibrahim Boubacar Keita fana a bɔra o ka minisiriya la min ye banque dɔ bɛ yen banque fɛn a ka banque fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ min ye a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa de taara ka di nin jɛ ma n'o ye Mamadu Igor Jara ye. Wa Burama b'a dɔn kojugu ye fo a t'ale. O tilala k'i bolo mana bɔ ko k'ale kɔni taara. K'ale taara. A tɛ kɔfilɛ dɔw kuma dɔw la a tɛ kɔfilɛ kuma dɔw la dɛ. A tɛ kɔfilɛ dɛ. Burama b'a dɔn kojugu ye fo a kɛlen k'a bila a kan. A banna. Banque y'a ta yawu Burama nimisara k'i bolo mana bɔ. K'i bolo mana bɔ a ko k'a ka ɲi de. Ko nin y'ale kɔni taalen. K'a ka segin ka na tun. A ko nin y'ale taalen. E ma fɛn kelen kɔlɔsi dɛ. Bolodimi tɛ banque baarakɛla minɛ. Munna de? Wari. N'i bɛ wari compter bolo. Bolodimi t'i minɛ dɛ. Wari compter la jumɛn ye bolodimi tɔ ye? Donc bolodimi haya bɛ. A fura de ye wari ye. A haya bɛ banquiers bolo la. A haya bɛ wari sɛbɛn de la. Boro Mamadu Igor Jara i ka dɔn maa min don k'a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba o ma dogo maa la jamana in kɔnɔ min ye a bɛ ka dɔn Sheikh Umaru Jara général Sheikh Umaru Jara min ye a bɛ ka dɔn n'a tora kasara la san 2005 min ye a bɛ ka dɔn a kɛra faso baara la a kɛra farafinna baara la min ye a bɛ ka dɔn avion dɔ ye o kasara kɛ n'a ye waati min na a wulila min ye a bɛ ka dɔn a tun bɛ ka taa a bɛ ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro a yɛrɛ ko avion dɔnni ani ka dɔn avion yɛlɛmayɛlɛmali Moro k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔn ko maa bɛ t'i dɔn o de la i ka dɔn o kasara o y'a sɔrɔ min ye a ka dɔn ambassadeur itinérant gundo min ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la secrétaire exécutif chargé des affaires politiques et de la défense Moro et de la sécurité Moro a ka dɔn min ye CEDEAO la Moro a ka dɔn a ka cɛkɔrɔba tiɲɛ yɛrɛ la a ka dɔn ko jɔyɔrɔba fa anw ka jamana kɔnɔ Moro a ka dɔn min ye Mamadu Igor Jara ye a k'a kɔni wulikajɔ kɛ hali kalafili tɛmɛnen san 2018 a kɔni ye kanbɔ Moro a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a seginna ka taa tuguni min a bɛ ka dɔn a ka banque la Mamadu Igor Jara ko ale taara URD la bi a ka dɔn URD Moro a ka dɔn a taalen k'a kɔni a taara ni majigi ye a taara ni layidukan ye n'o ye min dɛmɛna ani Sumayila Sise cɛ wa a nana ni jama fana ye a banna a taara URD la ni jama ye fana awɔ kɔrɔ Solomana ɲumana ja da walo de ye n tɛgɛ ma cɛkɔrɔba ka taabolo bɛ fɔ nin ye ni Mamadu ma kɛ nin a bɛ kɛ mun ye a banna Moro min ye Mamadu Igor Jara ko a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko n'a y'i kanbɔ k'a bɛ se ka kɛ a ka dɔn cɛgɛlɛn ye ko nka i ka dɔn min ye Saliku Sanogo ye k'ale kɔni ye kuma dɔ jira k'a fɔ parti la ko a ka dɔn parti kɔnɔna na k'u na wuli ka jɔ kɛ maa min ka kan ani ni jama sɔnna maa min ye Moro ko na k'u ka a bɛ bɔ parti yɛrɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna ma Boro n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa dɔ bɛ yen min a ka dɔn n'o ye Modibo Sidibe ye Moro ale fana ale ni kanbɔ Sunbeli Bube Mayiga ani a ka dɔn Musa Mara o ma tɛmɛ ka bɔ yen olu kun b'u rɔɲɔ sa olu kun bɛ se k'u rɔɲɔ ten awɔ rɔɲɔ k'u lafiya sa kɛ awɔ Bube kun bɛ se k'a lafiya Musa yɛrɛ kun bɛ se k'a lafiya awɔ olu ye dɔ kɛ sa o Moro min a ka dɔn Musa Mara ko ninnu bɛɛ lajɛlen Moro k'u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye Fuseni Amiɔn Gindo Kodɛ Moro a ka dɔn Pulɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro maa dɔw fana bɛ yen minnu ka kuma ma mɛn fɔlɔ nka i ka dɔn min ye Ibrahim Boubacar Keita k'a fana ka maaw bɛ yen dɛ Moro ko kan ka kɛ lasɔ min ye ko hali n'a sɔrɔ fanga binnen don nka i ka dɔn Ba Mundaga Segu k'a ka Mundaga tali ani Sogɛli Kokala Mayiga Maramuso Kɛyatu So ko n'u si m'u ta fɔ fɔlɔ
uma kuma fɔlɔ dɛ maro ko aw ka dɔ tiɲɛ la ko n'o tɛmɛra ka bɔ yen min aw ka dɔ Isa Kawuje ni aw ka dɔ ale bi ni ale kɔni bi a kunfɛ a tɛ ni semasi tɛ bilen maro ani M5 RP tɛ maro ko a t'an bɛ jɛkulunin dɔ sigi ko yalima aw ka dɔ ko olu fana kɛ mɛ ka welewelemada min da Hasimu Goyita ale ka ko la ko yalima aw ka dɔn ko n'o kɛra tiɲɛ ye ko a kalafili laban min kɛ sɛgili filasiri ye olu ta ɲɔgɔn tɛ Hasimu kɔ koyi jɔn ne minnu kɛ mɛ ka jɛkulu sigi k'u bɛ Hasimu su ka kɛ fanga kan kɛ mais Hasimu bɔra ka jaabili kɛ Hasimu bɛ jaabili kɛ a ka kuma don wa a ka ko tɛ a ka kuma tɛ a bɛ mun jaabi di minnu y'a sigi an k'u ɲininka u ka jaabi d'an ma Hasimu m'a fɔ k'a bɛ fanga nɔfɛ a m'a fɔ k'ale b'i kana bɔ dɔw de y'a kanu n'a ye ka tɔn sigi k'u b'a kɔkɔrɔma don o la olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye sariya sɔsɔ lakika ye ni Hasimu jɛra n'o ye olu ka se k'o ɲɛ sɔrɔ o tɛna kɛ anw malidenw ɲɛna yan a na kɛ anw ɲɛna yan o kumana mun don n'u y'a nɛgɛ ka kɛ ba falen kan n'a ye Ala minɛ k'i kɛ baji kan a bɛ taa Ala minɛ bama sɔrɔ a ɲɛ non min y'a fɔ i b'a da o de kan a ko k'ale bɛ nɔnɔ min n'ale bɛ nɔnɔ de min anw tɔw bɛ joli kɛnɛ min awɔ n'anw m'o sɔrɔ an bɛ Ala ka jisuma in min nɔnɔ min ye dalilu ye nɔnɔ bɛ bɔ misi min na o ye diɲɛ mara e ka nin manamanakan ninnu lamɛn nɔnɔ min ye dalilu ye a bɛ bɔ misi min na o tun ta k'i ye diɲɛtigi ye tɛmɛ n'an ye Ala ka kuraja amin ni sɛbɛ a ye nin bɔ républicain kɔnɔ républicain n'i y'ale bila mais nouvelle horizon ta nouvelle horizon ni y'ale ta sa nin ye i k'a dɔn an bɛ taa kiri bunna kun kan kiribulon ale ye kiri kɛ ka ɲɛsin maa dɔw ma ko jɛɲɔgɔnjuguya o jɛkulu k'u b'o la ayiwa ka tila ka jalaki ta k'u sɛgɛrɛ ayiwa ko dɛmɛbaajuguya k'u y'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ sonyɛni nasiraw ma ani maramafɛn b'u bolo k'a sɔrɔ a yamaruya t'u bolo o jalaki taara ka ɲɛsin jɔnniw ma o de ye Mango Tunkara ye ka taa se Daramani Toloba ani Bekayi Tarawele Lasini Danbele Mohamed Gueye Isiaka Perkuru fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Dirisa Togola ani n'u ko ale ma ko Senu Dara i k'a dɔn jalakili taara ka ninnu de sɛgɛrɛ bolongɔni siniw la olu kirila ni k'u kiiti o kumana u bɛn'u si kaso kɛ sabu maa fa o ta anw ka taabolo la o kun ko peine de mort o bɛ si kaso ko fɔ Yusu an ka kiribulon min ye Kurudasizi ye ale y'a ka i k'a dɔ kiri a y'o dayɛlɛ ka bɛn ni kunungo ye avril kalo tile 8 2021 san yaasa ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na ko kɛta dɔ la ko kɛta min ni bi ko yɛrɛ tɛ o kumana fara ɲɔgɔn kan jɛkulu jugu dɔ ko olu ye baara cɛjugu dɔw kɛ u ni dɛmɛbaajuguya sonyɛni nasira la ka tila ka maramafɛn k'o ta ka taa maaw baba k'a sɔrɔ u ni maramafɛn yɛrɛ tali yamaruya tɛ ɲɔgɔn na Gawusu Tangara ale y'a fasiri Nouvelle Horizon kɔnɔ ka ɲɛfɔli k'an ye a ko jalakili min taara ka ɲɛsin ninnu ma wa kiiri tigɛra a jirala k'a fɔ ko i k'a dɔn k'u nɔ bɛ ko la k'olu de y'a tigiw ye wa olu de nɔ don o kumana u y'u i k'a dɔn ɲangili bɔ k'a bin k'a sɔrɔ k'u kiiti Yusu ko peine de mort Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin ko ye sa k'a bɛɛ bɛ tali kɛ jumɛn na nin ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ni u kɛra kiiribulon kɔnɔ a ka ja ko min ye ko arrêt de renvoi min bɛ i k'a dɔn Mahamadu Sakɔ ale ko fɔ ale ni i k'a dɔn a balimakɛ Kalilu Sakɔ a b'olu ko fɔ olu ye i k'a dɔn cakɛda dɔ tigiw ye ko société min bɛ n'o ye Sakɔ électronique ye Yusu a sigiyɔrɔ bɛnnen don Falajɛ ma ani Dugaɲɛw yɛrɛ ka jaba la o man jan fɔlɔ o man jan kosɛbɛ ayiwa ko juma fɔ min ye su dɔ ye a kɛra juillet kalo dɔ su fɛ 2018 o tile 21 juillet kalo tile 21 Sakɔ balimakɛ ninnu kɔrɔ ni dɔgɔ Sakɔ n'a balimaw olu b'u i k'a dɔn bitigi datugu waati min na Yusu k'u bɛ taa so cɛ 4 sina kɛra bara k'u jɔ ten maramafɛn b'a cɛ 4 bɛɛ lajɛlen bolo ni k'a banba Sakɔlakaw la k'u ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka sakɔsi di nafolo bɛ sakɔsi min kɔnɔ n'o ye nafolomugu ye k'u k'o di u y'o di ko mugu tun b'o kɔnɔ koyi n'o ye nafolomugu ye telefoni portable tun b'a kɔnɔ ordinateur portable ani clé USB fo ka taa se u ka i k'a dɔn warita sɛbɛn ma n'o ye chèque ye Eco Bank ani BMS SA tɔgɔ la Yusu ko u taara ni nin bɛɛ lajɛlen de ye Kalilu n'a balimakɛ o kumana olu ye i k'a dɔn sagiw di u ye dankariw la ni ka taa ni i k'a dɔn u ka sagi fɛn kofɔlen ninnu ye u taalen kɔ sa olu fana taara ka taa damakasi kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakana tigilamaw fɛ yen min ye 13e arrondissement ye
o damakasi min n'u y'o kɛ k'o sɛbɛn bila ye o kumana brigade d'investigation judiciaire n'o ye BJ ye u y'o maaw fana u taara damakasi kɛ yen nɔ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ olu y'u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw wuli ni k'u bila kɛnɛ kan o sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri a n'u ka kodɔn ni faamuyali kɛra sababu ye u taara u tɛgɛ da Mango Tunkara kan n'u ko ale ma ko Vieux Dramani Toloba ka taa se Bekayi Tarawele ma Lasini Dambele ani k'a dɔn Mohamed Gueye Isiaka Perikuru fo ka taa se Dirisa Toloba ma Dirisa Togola ma n'u ko ale ma ko Senu Dara n'u de nana i k'a dɔn k'a fɔ ka na n'u ye kiri bulon na o kumana u kirila k'u kiti k'a ye k'a fɔ fɔta minnu filɛ nin ye k'a jɔra u la u ye i k'a dɔn bingani ta ka maaw sɛgɛrɛ suɲɛni hukumu kɔnɔna la dɛmɛbaajuguya a maramafɛn o fana b'u bolo ayiwa ko i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen gɛnna k'a jɔ u la nka o n'a ta bɛɛ i k'a dɔn kiri bunakun ka bɔgɔ jeninen ka ɲi i b'a ye k'a fɔ u y'a ɲini k'u bɛ ɲɛfɔliw kɛ k'u yɛrɛ jɛya cogo bɛɛ lajɛlen na o de ye waati kuntala janya maaw bolo parquet nana ye k'a fɔ k'u bɛna su ko u yɛrɛ la o kumana parquet olu ye jateminɛ ninnu kɛ ka ɲangili ta ka ninnu sɛgɛrɛ k'a maa fɛn fɛn kofɔlen filɛ k'a bɛɛ nɔ bɛ nin ko in na wa u kirila ni k'u kiiti o kumana min ye o ko senfɛ u ko k'a dɔn laɲini kɛra ko yaasa ka fiɲɛbɔda k'u ye a ye parquet ma sɔn o ma ko ye olu y'a jira ko fɔlen min fɔra ninnu ma k'a jɔr'u la wa u nɔ don bi u nɔ don sini fara ɲɔgɔn kan jɛkulu jugu ka i k'a dɔn dɛmɛbaajuguya far'o ka suɲɛni hukumu kɔnɔ ka tila ka maramafɛn fana ta k'a sɔrɔ n'a a tali man kan o kumana ko u nɔ minɛn'o min na u bɛ ɲangi Yusu k'u kiiri k'u kiiti ko peine de mort o kumana u bɛn'o de kɛ o si kaso to ye sa wa Gawusu Tangara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ o ka bidon bɔli don peine capitale ninnu dabilara ninnu bɛɛ dabilala anw fɛ yan n'o tɛ ni tun y'a kɛ dɔrɔn i ye dantɛmɛwale kɛ dɔrɔn k'i jɔ dɔrɔn k'i bɔ a la u bi jɔ dɔrɔn ka marifa den tan di bɛɛ ma maa si t'a dɔn u b'a su a la i b'a sɔrɔ kisɛ bɛ 2 de kɔnɔ maa si t'a dɔn ko ne de kelen y'a fa a cɛ t'a bɛ taa o ɲɔnguru ko Aju a bɛɛ b'a ti i sirilen dɔrɔn nka kisɛ bɔra maa min ta kɔnɔ o yɛrɛ t'a dɔn jango a misimisi k'i sɔrɔ e wolomasiri taba y'a ka di a ka di koyi ni e y'a dɔn k'e de nɔ don a bɛ se k'i misimisi nka aw cɛ t'a bɛ ɲɔngirilen don o kunbere bɛ dugu ma sen kelen dangala kunkolo ka kelen egoroko kunkolo ka ɲɛ kelen sini kile ka sɔrɔ ka mara bunteninku la bunteninku kɛlɛkɛyɔrɔ kisɛdenw bɛ taa fɔlɔ de tun ye ko dɔ ko b'i fa dɛ a tun bɛ ten dɛ k'i jɔ ka marifa ci la hali Mali la anw fɛ yen a kɛra wa ko ninnu bɛɛ bɛ kɛ Kati sanitɛri bɛ Kati o Kati ye wolomasiri taba sigida ba de ye de bɛ ninnu Mamadou Tanja ninnu diɲɛ wolomasiri taba fɔlɔfɔlɔ ye farafinna a bɛɛ tɛmɛna anw fɛ yan a bɛɛ ye kala kɛ Kati yan ndesani Moro an bɛ sɛbɛn ta indicateur de renouveau min ye aw k'a dɔn i bɛ Michel Amala Sidibe dɔn wa n b'a dɔn dankɔrɔba Moro n'i y'ale fɔ dɔrɔn ONU-SIDA ale bɛ dɔn n'o de ye envoyé spécial de l'Union africaine Moro aw k'a dɔn min ye anw ka jamana den Moro anw ka jamana den ɲuman dɔ denba dɔ den cɛsirilen dɔ Moro aw k'a dɔn o tɛ ban Mali la walahi o tɛ ban u bɛɛ tɛ ka minɛ an na nin ye kelen kelen ka taa maa wɛrɛw de b'u ɲɛci dɔn ne m'a f'i ye ko jamana in t'a den ɲuman dɔn a t'a den ɲuman dɔn dɛ a t'a den ɲuman dɔn dɛ f'i ka bɔ a bolo walahi ala est-ce que Moro min ye aw k'a dɔn Michel Amala Sidibe min ye aw k'a dɔn jɛkulu dɔ sigira sen kan Agence africaine des médicaments Moro aw k'a dɔn jɛkulu sigilen sen kan Moro a sigira nka i k'a dɔn aw min ye a bɛ dɔɔnin bɔ nka Moro aw k'a dɔn k'a ko bila sen kan walasa maa fɔlɔ min bɛ se ka barika don a la Moro ni k'a ko taa ɲɛ ni ka tila ka a ko sinsin o ti dɔwɛrɛ aw k'a dɔn Michel Amala Sidibe Moro i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kabini aw k'a dɔn Covid-19 n'ale nana a kɛra sababu i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la hali bi fɛn dɔw bɛ an k'olu waleya ani k'a dɔn taasira dɔw bɛ yen n'an kun ka mɛn k'o kɛ aw k'a dɔn aw min ye sɛbɛnla yirini ye ten Moro ko an kɛn bɛ ka aw k'a dɔn o bila ba la bi min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin min ye agence min n'a bɛ jɛkulu n'a bɛ farafinna ko bɛɛ lajɛlen fɔ n'a bɛ farafin jamana bɛɛ lajɛlen fɔ n'o ye ama ye Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kabini san 2018 nin kɔni a k'a dɔn a sigira a kun tɛ a k'a dɔn dɔwɛrɛ ye fura a bɛ k'a dɔn a bɛ se ka cari cogo min na ani k'a dɔn fura jatete bɛ se ka kɛ ni k'a sɔngɔ nɔgɔya ani ka fura duman di farafinna denw ma Moro k'a sigi kun y'o ye a b'a ɲɛnabɔ
asiku ye o ye moro yo ɲɛma ta ka di jɔni ma min ye a bɛ ka dɔn jamana 54 o a bɛ ka dɔn Michel Amala Sidibe o kɔni ale sugandi moro a bɛ ka dɔn a sugandili min a bɛ ka dɔn organisation mondiale la santé moro ko a bɛ ka dɔn o de nin ko bɛɛ lajɛlen salo ni ka tila k'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnamaya ka sigi sen kan ko a y'a di Michel ma ale de bɛ ten u b'a dɔn Michel ye maa min ye nisani filasiri man di Ala k'a ta fanga ku i la amina rabi ni taw mi dɔn ni maa wɛrɛ ye dɔw fana ye wasa dɔ ye a banna Ala k'a ta fanga ku i la moro a bɛ ka dɔn min ye hali n'anw t'a valeur dɔn diɲɛma b'a valeur dɔn farafinna b'a valeur dɔn moro o de y'a to min an ma a sigilen Michel Amala Sidibe awa n'i ye jateminɛ kɛ a bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a bɛ ka dɔn farafinna a bɛ ka dɔn fura min bɛ dilan kɛmɛjɔ 3 an b'o dɔrɔn de dilan moro hali a ma se kɛmɛjɔ tila la e ko an bɛ se diɲɛ bɛ ba ka sɔrɔ farafinna ma se koyi an bɛ se sabu an kɛlen bɛ k'an yɛrɛ to maaw de bolo wallahi an kɛlen bɛ k'an yɛrɛ to maaw bolo n'an ma firifiri diɲɛ fara lahara k'an tɛ se yen wa Michel bɛ a bɛ k'i sigi ba de fo ni Michel maa min don wa fo n'a y'o sira jira an na a bɛ nin yɔrɔ in kɛ fɛsɛfɛsɛ sisan o de bɛ diya an ye hali moro min ye a ka dɔn Michel Amala Sidibe min ye a walasa a fura bɛ se ka caya an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔ na cogo min ko o hakilina bɛɛ lajɛlen b'a la i ka dɔn Michel Amala Sidibe k'a n'o bɛɛ lajɛlen bila ba la min ye farafinna yan n'an bɔra a ka dɔn Afrique du Sud ale ni Nigeria la moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la moro i ka dɔn maa caman bɛ yen farafinna caman bɛ gɛlɛya b'olu ka furako taa sira la dɛ nka ko na kɛ sababu ye min ye an bɛɛ lajɛlen an ɲinɛ don furako la nin bɛɛ lajɛlen an na fura sɔrɔ nɔgɔya la ani fura ɲuman sɔrɔ moro a ka dɔn min ye a ma ye nin Covid 19 moro a ka dɔn min a na kɛ sababu ye u ka fɛɛrɛ sɔrɔ awa min b'a to a fura yalima a tugocila o n'a cari farafinna fa bɛɛ lajɛlen fɛ min a ka dɔn simila min bɛ yen n'u b'a wele ko R&D moro ani industrie pharmaceutique minnu b'a dilan moro ani ka dɔn awa ninnu ni an ma de na baara kɛ nka Ala ni a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa bɛ Michel Amala Sidibe bolo wa a bɛ terrain min kan a bɛ kɛnɛ min kan moro a kana dugu i la koyi a b'a dɔn a dɔnfɛn don Michel Amala Sidibe min ye awa ale kɛra ministre de la santé et des affaires sociales an ka jamana kɔnɔ Michel Amala Sidibe économiste don koyi min ye a bɛ ka dɔn a y'o de kala kɛ moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka dɔn a ye jɔyɔrɔba fa min ye an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan moro ONG fo ka taa se ONG dɔ bɛ yen Terre des Hommes moro a ka dɔn a y'o ɲɛmaa kɛ san 1996 Michel Amala Sidibe min ye a ka dɔn Nations Unies min ye a ka dɔn olu y'u bolo bɔ n'a nɔfɛ min ye ka a bila UNICEF ka bolo kan min ye a ka dɔn RDC Congo il est riche non ni connaît l'expérience est là i ye Terre des Hommes min fɔ Terre des Hommes de la k'an ka jamana maa ɲɛmaa dɔ k'u bolo bɔ a la k'a ka terrain de vie ka bon olu ka budget ma a b'a dɔn i b'a dɔn alimama ɲɛ kɛrɛnin lajɛ dɛ ale karisa ko don ɲɛ kɛrɛnin lajɛ k'a ka terrain de vie ka bon olu ka budget ko olu ka kabako ye dɛ Ala kosɔn dogo min b'a hakili jati ko tasiw la ko tɛmɛnen dɔw awo tasi la kunu de ka ɲi kuma ni kuma moro min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin n'a kɛ sababu ye a bɛ ka dɔn Michel Amala Sidibe san 14 a y'o kɛ a bɛ ka dɔn yɔrɔ la yɔrɔ min a bɛ ka dɔn n'a tun bɛ kɔlɔsili kɛ o ye farafinna jamana ta ye minnu bɛ nanzarakan fɔ min ye Michel Amala Sidibe san 2009 min ye Amadu Tumani Ture ka waati la moro ka dɔn Michel Amala Sidibe o ni sida diɲɛ bɛɛ sida kɛlɛli ɲɛmaaya u y'o ta ka d'a ma wa ale de kɛra sababu ye k'a dɔn ni sida tɔgɔ tɛ fɔ bi dɛ n ko monde entier a banna o ni sida monde entier a banna moro min a ye wuli ka jɔ kɛ o ni sababa bɛnna moro i k'a dɔn Michel Amala Sidibe o de kɔnɔna na sa ni jɔyɔrɔ min dira a ma moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a k'a bɛ se k'a fa k'a sababu kɛ mun ye moro a ye furakɛli ta ni ka maa 22,000 n'u a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni gɛlɛya kun ser'o ma k'a ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ wa sida i ka dɔn a banakisɛ ka da cari moro o sensibilisation n'o tɛmɛna ka bɔ yen anti rétroviraux a bana fura ye
ay ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛ se ka cari diɲɛ kɔnɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa ale maa dama min kisi fatuli ma o de ka ca. O de ka ca. Wa maa ba kelen de bɛ ka balo n'ale ye bi. A b'ara. Ale t'a dɔn ko sira ko bɛ yen bilen. A b'ara. Moro min ye a k'a dɔn Michel Amala Siribe ko a k'a dɔn a ka ko ti fɔ ka ban. Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a na kɛ sababu ye min ye adamadenya i k'a dɔn awa maaw ka hakɛ i k'a dɔn a natɔ a ka lajɛ ni o kɔlɔsi min ye a k'a dɔn n'o u bɛ tali kɛ furako dɔ kan ani kɛnɛya Moro k'a nata a ka kɔlɔsi dɔw kan ni ka tila ka ɲɛfɔli ko kan min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn maanifin olu bɛ se ka bonya k'u bila u ka minɛn kɔnɔ cogo min k'a ka wuli ka jɔ na ko dɔ ye wa min ye nin ko ye Moro k'a siga tɛ maliden si la a siga tɛ ɲɛmaa si la ni jɔyɔrɔ min dira Michel Amala Siribe ma wa a bɛ se k'a kɛ bi a bɛ se k'a kɛ sini a bɛ se félicitations Siribe Fila Sirimanja n'o tɛ a ye kɛnɛya minisiriya kɛ anw fɛ yan kuma min na a y'a kɛ k'a bolo fere kelen to bolo kun fere kelen to a b'o kelen fɔ dɛ i bolo fere kelen b'i kɔ k'e ka baara kɛ k'e ka baara kɛ i b'i sen kɛ ka dɔ kɛ nka o tɛ se ka bolo jɔyɔrɔ ɲa dɛ ka baara kɛ n'o o ma di e ma minɛn min kan ka di o ma di e ma o tɛ tɔ k'a jɛ ye a bolo fere kelen de ye baara kɛ nka mɛ i b'a dɔn dɛ a tɛ fere k'a bolo yɔrɔ min a taara yen de a ma pan maa t'a dɔn a la yɛrɛ anw de b'a dɔn kɛ n'o tɛ maa si m'a dɔn maa si m'a dɔn a la Ala k'an kunna ja anw de y'a dɔn k'a fɔ sa kɛ Yusu Yawa Dumbuya n'ale ka fasiri an tɛ taa an ka taa sugu la dɛ an ka taa sugu la café Niger an ka taa min o ka kɛ Jalo awɔ ale de b'a ko secret o Jalo Jeri ni yɛlɛ la dɔrɔn ablo kɔni wallahi yɛlɛ la dɔrɔn wallahi ablayi kɔni Mariama k'a Jalo Jeri place 4 ko ni ye cɛfarinba fɛn fɛn ye o b'a sɔrɔ musoba dɔ de b'a kɔ barika Ala ye Jalo Yusu indicateur de renouveau b'ale ta ni indicateur de renouveau ta sa i k'a dɔn ko min bɛ yen n'a bɛ i k'a dɔn faso a k'a dɔn a dafirili n'a bisibasali ni cakɛdaw dafirili ko fɔ ayiwa min ye diɲɛ tɔnba ye o kodɔn karamɔgɔw hakili feerenenw n'o experts ye olu kɔni ye laɲini yɛrɛ de kɛ sisan sa ko ka nɔminɛ wuli ka bɔ Arasa Bacili ni a nɔnaw kɔ minnu nɔminɛnen don i n'a fɔ Arasa Bacili ko Nations Unies yɛrɛ de y'a ɲini sisan sa ko ka nɔminɛ wuli u k'a lajɛ u ka bolobɔ ninnu kan loi d'entente kɔni a bɛ ka a kɛra wolomali de ye awɔ a kɛra wolomali n'o tɛ an ko loi d'entente n'a kan ka Bakari Togola bila a kan ka Arasa Bacili ni maa jara kelen tɔw bila Bakari kɔni bila la fɔlɔ u m'a fɔ an ye ko loi d'entente y'a bila dɛ ko caution nana kɛ ka Bakari bila baasi tɛ loi d'entente o ka kɛ ka ninnu bila sa n'o tɛ loi d'entente in sigira fɛn min kama o si dɔnnen don o kun si dɔnnen don a bɛ bɛn n'a sinna ɲɔgɔn ma a bɛ bɛn o tuma Yusu ni ka tere renouveau kɔnɔ ayiwa ko nɔminɛ min bɛ Arasa Bacili ni k'a dɔn maa jalakile wɛrɛw ni nɔfɛ ko k'a wuli ka bɔ yen Nations Unies côté nin kɔni carinna ka bɛn ni alamisa don ye avril kalo tile 8 2021 san na ayiwa k'a jira k'a fɔ ko Nations Unies o dɔnni karamɔgɔw hakili feerenen tigilamaw o maa dɔ bɛ yen n'o ye Aliou Tine ani madame Irene Khan fo ka taa se i k'a sɔn Diego Garcia ani Diego Garcia Sayan ayiwa ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Genève olu kɔni y'u kumakan wuli k'a bila ka na i k'a dɔn k'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye ninnu ka nɔminɛ ye ko k'a wuli ka bɔ u kɔ ko sabu ko nɔminɛ bɛ maa min nɔfɛ n'o ye chroniqueur i k'a dɔn Isufu Mohamed Bacili ye n'o ye Arasa Bacili ye Yusu k'a dɔn ani maa minnu bɛ yen ni olu fana nɔminɛnen don Vital Robert Diop ka taa se k'a dɔn Sulemani Kansayi ma ani Mahamadu Kɔnɛ fo ka taa se Agib Makital ma o kumana ko ninnu minnu minɛnen don ni k'u don bɛrɛ la k'u ka kanabila ko sabu ko kiri ye kanabila kɛ u ye nka ko procureur ye k'a dɔn kiri ka kanabila ko o y'o furan ka bɔ yen Yusu i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ka minɛni min waati kuntala min n'u y'o kɛ sécurité d'État yɛrɛ o ɲɛmaayaso la ko o tun tɛ i k'a dɔn sariya ye k'u kun b'an k'o kɛ ko olu ka laada kɔrɔ tɛ o ye ko maa 5 ninnu minɛna ni ka tila ka i k'a dɔn ɲininkali ta k'u sɛgɛrɛ o kumana ko i k'a dɔn o min filɛ nin ye ko o sen fɛ u n'u balima ma ɲɔgɔn ye u ni denbaya ma ɲɔgɔn ye u n'u ka dɔgɔtɔrɔ ma ɲɔgɔn ye kuma tɛ u lafasaliba ma n'o ye avocat ye o kumana ko ka tila k'u bila ka taa kiiri tigilamaw ka bolo kan ni maa 5 i b'a ye k'a fɔ ko kɔni k'u ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen taara ka ɲininkaliw kɛ ko mun de taara ka ɲɛsin u ma jalakili la ko u tun bɛ bɛnbɛn bɛɛ la ko ka janfa kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma ka taa gouvernement juguya la ani k'a dɔn k'u ye dankari jamana maa ɲɛmaa la ani k'a dɔn k'a fɔ ko min n'o fana ye fanga dafiri ko o ŋaniya tun
Tumbu ma ko o ma ɲɛma dɔ tun ye I k'a dɔn premier ministre Bubu Sise ye ko nin jalakili de taara ka ni maa kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ Yusu ko sen fɛ sa I b'a ye k'a fɔ ko Bubu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi maa si t'a dɔn a jabala kelen yɔrɔ min sabu k'a bɛ I k'a dɔn yɛrɛkumabɔ a b'o mɛruli la yɔrɔ dɔ la maa si t'a a yɔrɔ kelen dɔ sabu nɔminɛ min b'a nɔfɛ o y'a bila mɛruli la o k'i bɔ yen ayiwa ko min ye k'a dɔn kiri o bulon min bɛ yen n'o ye cour d'appel ye Bamakɔ kɔnɔna la yan mars kalo tile 2 ale y'a laɲini ko ka ninnu ka nɔminɛ wuli ka bɔ u kɔ ko ka kanabila di u ma procureur général ale ye ma sɔn o ŋaniya sirilen ma a y'o bɔ a ma pewu ka tila k'o ko u b'a fɔ min ma ko cassation k'a taara n'a ko ye o sira fɛ o kumana ko min ye ale ka taabolo ye a faamuna k'a fɔ k'o ye politique kɛlɛ de ye ale kɛn bɛ k'o de don nin ko in na k'a bɛ ka ko in baara kɛ ni politique hakilinaw de ye ko min ye I k'a dɔn procureur ka hakilina ye ko a fana ye dankari I k'a dɔn kiri taabolo la ani k'a dɔn ŋaniya sirilen min ni o taara I k'a dɔn kiri a minisiriso fɛ k'a fana ye dankari o la février kalo tile 23 2021 san na I b'a ye k'a fɔ k'a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn in bɛ maa o maa bolo n'o ye kiri tigilama ye k'a bɛɛ lajɛlen bɛna bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'u bɛɛ bɛna mite o miteli min ni o kumaw fɔra ko sɛbɛn in kɔni bɛ maa ka bolo kan k'o bɛɛ bɛna mite ayiwa ko min fɔra sa I b'a ye k'a fɔ ko laɲini dɔw kɛra avocat fɛ avocat général près de la cour d'appel o y'a jira k'a fɔ ko ninnu ka nɔminɛ ko k'a wuli ka bɔ u kɔ pewu ayiwa fɛn min k'a dɔn ko misali dɔ bɛ yen février kalo tile 16 2021 san na ayiwa k'a jirala k'a fɔ cour d'appel fɛ ko ninnu ka wuli nɔminɛ k'a wulila ka bɔ u kan pewu min ye mars kalo tile 2 ye 2021 san na ko daluntanya k'o de kɛra sabu ye ko sabu k'u nɔminɛna fɛn min na ko dalu ma sɔrɔ ka nin maa 5 jalaki ni a dalu ye a bɛ I k'a dɔn fɛn jumɛn ko fɔ bi ko de I k'a dɔn sariya sɔsɔ ye ani ka kiri tigɛ se ko damayira la n b'a kɛ n sago ni dungo ye k'a ko kɔni kɛra o de ye an bɛ yɔrɔ min ko bi ko ninnu minɛnen don o de hakilina la ko n'o tɛ I b'a ye k'a fɔ ko nɔminɛ minnu ni o kɛlen don ka ɲɛsin I k'a dɔn chroniqueur journaliste Ibra Bacili ma n'o yɛrɛ sa Bacili ye a n'a tɔ minnu bɛ yen ni jalaki ta an bɛ k'olu fana sɛgɛrɛ ayiwa ko u minɛna ni k'u don bɛrɛ la k'a ko tɔ kɛ n bɛ I k'a dɔn ka u ni da dingɛnin da la kiri sira fɛ ko harcèlement judiciaire o kumana Yusu I b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ k'i tɛ ka bɔ yen nɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ni Mali maa ɲɛmaw u ye ninnu ka nɔminɛ u sera k'o kɛ cogo min ko n'u kun sera ka galabu sɔrɔ o cogo kelen na ka limaniya ani hakili ɲuman sɔrɔ o cogo kelen na ka wuli ka jɔ kɛ maaw nɔfɛ minnu ye dankari faso ani faso yɛrɛ ka jo sariyaw la ani adamadenya jo sariyaw la ayiwa ko olu y'o tiɲɛni juguw kɛ ka dankari maninfinya yɛrɛ la fɔ a dɔw fɔra o bɛ wele ko crime de guerre ko n'u kun sera ka galabu sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'o fana tigilamaw minɛ I n'a fɔ u ye ninnu minɛ cogo min k'olu fana nɔbɔ o cogo kelen na a ka ja minnu ye dankari adamadenya la ani k'a dɔn jo sariyaw la an ka faso kɔnɔ yan kabi bi ma se ko olu kɔni bɛ I k'a dɔn folofolo la nka sɛgɛsɛgɛli ma ta k'u sɛgɛrɛ ko ma ta k'u sɛgɛrɛ u ma nɔ minɛ k'u sera ka ninnu nɔ minɛ cogo min ko n'u sera k'o galabu kelen sɔrɔ k'u maa masinaw fana nɔ minɛ ko o bɛ fisaya kosɛbɛ o kumana ko n'i y'a jate minɛ I b'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn min ni o bɔra k'a bin n'o kɛra I k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn ye ko enquête internationale min n'o ɲɛsinna Mali ma juin kalo 2020 san na ko olu ye welewele da ko Mali maa ɲɛmaw k'u k'a lajɛ u ka wuli ka jɔ kɛ minnu kan ka minɛ nka minnu fana minɛnen don n'u man ka minɛ k'u k'olu bila o kumana k'o bɛ tali kɛ ni maa ninnu ka ko kan ko sabu ko u ma I k'a dɔn sariya sɔsɔ baaraw k'olu de bɛ sen na ani I k'a dɔn k'a fɔ sebaaya o bolili maaw kan ko o de bɛ sen na o kumana k'a bɛ wajibiya Mali maa ɲɛmaw kan u ka jo sariya u k'o bato Mali kɔnɔ ya ka maninfinw bila u ka hakɛ kɔnɔ Fadiri jɛkulu o ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ animateur de renouveau kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu Moro animateur ni ale bila hali bi an bɛ segin a kan min ye an baarakɛɲɔgɔn dɔ Moro ale kɔni bɛ Lamɛrikɛn jamana kan bi n'o ye Jokolo Kulubali ye Moro k'a dɔn min k'a dɔn Jokolo i k'a dɔn ko gɛlɛya b'a ka ko la hali bi Moro k'a dɔn ni gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ fɛ min ye k'a dɔn ambassadeur min bɛ yen k'o dɔ ye k'a dɔn min ye waleya dɔ ta min tɛ sariya sira yɛrɛ kan Moro i k'a dɔn ka Jokolo ka a bolo bɔ baara la lasigiden minnu welela ka na munna u ma Lamɛriki ta wele a fɛ lasigiden 9 minnu welela u kun k'ale kɛ k'a dafa 10 na sa wallahi lasigiden 9 k'olu bɛ welela hali minnu bɛ Amérique olu ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin de ka ko kɛ min bɛ jamanadenw kɔni ka fɛn na Amérique yɛrɛ wolo ko k'u t'a fɛ nin kɛ wale ka k'olu fɛ yen k'u t'a fɛ u t'a fɛ dɛ u ka sariya b'a kɔn a banna nka ni Mali y'a kɛ Maliden na u tɛna se ka don Mali kɛlɛ la o
moro ka do tinyere la marskalo tile mugan san ba fila ni mugan ni kelen min ye kabine min be no o ye aw ka dɔ kabine ye n'o bɛ jogolo aw ka dɔ ale ka ko lajɛ moro i ka dɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la Mahamadu ni maga ale min aw ka dɔ ni kiri kɛra sa ale min i ka dɔ ambassadeur ye min aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔ jogolo a ye isew bila olu bɛɛ lajɛlen y'u ka baara kɛ moro aw ka dɔ sɛbɛn kɔni a dira moro i ka dɔ sɛbɛn min n'a tun bɛ se ka bali baw n'a kiri kɛra ni fɛɛrɛ ma kɛ jamana yɛrɛ bɛna nafolo ba sara moro aw ka dɔ min ye comme ambassadeur olu minnu bɛ immunité bɔ olu kan moro u tɛ se ka ye aw kiri bulon kan nka min ye lamɛrikaw ye n'a da kɔni jɔra i la u b'i gɛn aw ka dɔ ka b'u ka dugu kɔnɔ o fana y'u se u ka dugu t'u ta ye de a banna ne kɔni jo t'a la o bɛ labɔ dɛ moro bingali min nara k'an baarakɛɲɔgɔn sɛgɛrɛ moro a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye a kɔni y'a bila a ka dɔ kiiri tigilamaw ka bolo kan min ye i ka dɔ avocat dɔw bɛ yen moro a ye a ka dɔ a dɔ olu bolo kan ale tun t'a fɛ k'a kɛ nka i ka dɔ ni maa ba degunnen bɛ kiiri kɛ moro ale tun t'a fɛ k'a kɛ bɔn i ka dɔ an bɛɛ lajɛlen ka jamana don moro maa dɔ mana ko dɔ k'i la moro a ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a ko to ten a bɛ kɛ maa wɛrɛ la a ka dɔ min ye nin ye a bɛ kɛ laada sigilen ye a bɛ kɛ laada sigilen ye maliden de don a y'i ka haminanko dɔ de fɔ o ma bɛn min ye a bɛ ka dɔn ni maa kofɔlen ma moro ka sɔrɔ i ka dɔn baarakɛla minnu bɛ yen yɛrɛ lamɛrikɛn jamana ka ambassade la ye moro olu ni gɛlɛya don min INPS ko b'o la min ye a bɛ ka dɔn passeport ko b'o la ani maliden minnu bɛ yen moro k'olu bɛɛ lajɛlen ni gɛlɛya don ala lɔ ni ambassadeur ka sababuya la Fɛnksi ale kumana a bɛ ka dɔn Batɔma Sisɔgɔ moro a y'a jira k'a fɔ jogolo kɔni ye a bɛ ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a taara ka taa bila a bɛ ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye chargé des affaires africaines moro a ko bilar'o ka bolo kan moro o y'a ta ka taa di département ma mu bɛ min wele ko foreign office moro a bɛ ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ ka dɔn jogolo ye ale ka nin ko in a bɛ ka dɔn an tun bɛ se ka bala a la moro yan'a kun ka kɛ nin ye faamuyali dɔrɔn don min ye a bɛ ka dɔn ambassadeur Nimaga moro a kɔni ye nin waleya min kɛ i ka dɔn k'a digilen don malidenw na min ye a bɛ ka dɔn hali a bɛ ka dɔn lamɛrikɛn dɔw bɛ yen moro olu bɛɛ lajɛlen b'a jira la k'a fɔ a bɛ ka dɔn nin ko in k'a kun ma se nin na ko munna a bɛ ka dɔn ambassadeur y'a sɛbɛn ka se nin na moro nin min filɛ nin moro a bɛ ka dɔn jogolo laban min ye juridiction fédérale n'o bɛ lamɛrikɛnw ka ko kofɔ moro a taara ka taa ko da olu tulo kan moro a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a bɛ ka dɔn ni wulikajɔ ma kɛ ni jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min bɛ yen n'o malien de l'extérieur yalima ministre des affaires étrangères olu k'a lajɛ n'o tɛ nin affaire min bɛ ka taa sen na ko jɔnmaya de taara ka jogolo sɛgɛrɛ wa moro i ka dɔn awa min ye k'a jira i b'a fɔ ko maliden dɔ tɛ u k'a bila a ka hakɛ kɔnɔ a banna a ye jo bila a ka hakɛ kɔnɔ a banna voilà moro a ko kɔni bɛ sen na ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la moro a k'a dɔn ni a bɔra da min fɛ an fana n'o ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna o bɛ kɛ ala k'an kunnaja ami kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ ala k'an ta k'o ye kunnafoniw kɔni ka ca nka an bɛ sɔn ka bi taa ɲɔngiri nin yɔrɔ in na laseli b'an bolo Yusu i k'a dɔn tununi sɛbɛn don tununi min n'a bɛ tali kɛ maa dɔ kan n'o ye i k'a dɔn Alasani Kulubali ye Alasani Kulubali yɛrɛ a si bɛ san 12 bɔ ɲɔngo la ayiwa ko a bɛ kin min na o de ye jalakɔlɔji ye ayiwa ko ni maa min kɛra Alasani Kulubali yebaa ye ayiwa i ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min n'o ye 75 07 11 59 walama 66 16 28 09 faamuyali ko ɲuman k'o da ni laseli in kan moro ni kɛnɛ kan yan nɔ moro kafe Niger ni i m'a ye n bala k'a min cogo min bɛ k'a min bon ça fait n tɛ ka kuma i fɛ f'i k'i ta ban k'i bɛ n ta ɲɛ juguya quoi f'i k'i ta ban k'i bɛ n ta ɲɛ juguya awɔ an b'a fɔ k'a wale ala sɔnna a ma Mari Jalo n'u k'a ma ko Pele Marseille an ka foli b'a ye Yaya Drawe an ka fana fo kɛnɛ kan yan nɔ ani k'a dɔn Hamadi Boli ale filɛ nin ye hôpital di Mali kɔfɛ Yusu an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an kanuba ba dɔ fana bɛ Mala Jalo fo kati dɛ Enikapo ka coordinateur an b'a fo k'a Jalo Nɛnɛ Fofana ko an kanuba ba dɔ Kulukɔrɔ an ka foli bɛ Nɛnɛ ye ka foli kɛ Fofana an yɛrɛ an da di kakɔlɔ dɔw ma kamaraw ne ko n ko bɛna Yusu ɲininka kakɔlɔya gundo la olu ne den de o den ma koyi olu ni ye kakɔlɔmuso furu dogo sɔgɔma ni wulila i bɛ aspirin ta ne ye n den de y'a cɛma de ma yɔrɔ o kɔni tɛna ne sɔrɔ yɔrɔ o tɛna ne sɔrɔ dɛ
ta ga wolomzo na bi kun dongo do sogoma be aspirin kunu che ala idanga ni foye ka banani be sikanu fete no gara be dubla wala anata nange bananga no ko misi fara ko no sira ga kla ka bani balaw make balaw bora la de ko joni nge ko karza nyekele ko do ya ko ne nyekele ko mbotiki o mbotiki do da sa kala de ulle bla ki jo misi ma kla blere ko misi ko ga be bisi du ba ku ka ko no ma kelege kelege raw kelege raw o misi ko kelege ko bije ko anu bu yagi be sora u be la rati mere anu bu yagi kabara abi sora na mendugo ko yisu ikado dasira min to ma dama se min to ma anga foli bela jere nga mando jamaka cha dumado na memma cha manvo ngante wuli ni mangoro muso fode ikado fanda sanugo ba woni tournela anga foli baye ba gruba foli makebi ba nyo fay ni ala ga je ko nga kulu te ga ansoro ble ku ya nga tele tige faga chamana no numbe taji firanga ro ko atiga soro ble ku ya tige ulula de lu fana ko ko lu ko ku ya tige ulula akele bulu fenye bi de ala ka no ya tasanu mina bla babla inshallah ala sonama o kuma yusu ambe bita dagunya ni ala ga je ga kambe da bela jilenye au kambe ni ala ka so ke do kuna inshallah